sport là i b'a ye k'a fɔ fɛn min wagati dɔ la fɛn min ye SNJ ale ka formation olu tun bɛ sen na n'a ma ɲɛ k'a fɔ fɛn min ye maa dɔw taara i b'a ye k'a fɔ nin ye an ka cɛ b'a la o Bafin a b'a la Mamadu Traoré Bafin a ka SNJ tenue b'a kana kasi kɔni tiɲɛ yɛrɛ la kasi in ka bɔ a ma dɛ a kunkolo ma awɔ tiɲɛ yɛrɛ la kasi ka bɔ Bafin ma kasi ka bɔ a kunkolo ma n y'a photo min ye kasi in ka bɔ a ma cɛ n ko i tɛ Ibrahimata dɔ ɲini ko kasi in ka bɔ a ma dɛ dotation ni mun bɔra a kɔnɔ i b'o de minɛ bitɔni b'a kɛrɛ la a tenue b'a la a kɛlen don ka kasi juru kɔni a bɛ k'o jigin kɔnɔ o bɛɛ y'a bɔnbɔn ma mais kasi ka bɔ a ma dɛ bɔnbɔn ni juru cɛ wo bɛ yen parce que Bafin den ka maa yɛrɛ n ka maaba Bafin ka maa ye mais n y'a ye cogo min na n bɛ k'a lakale ten de n ye Bafin fɔ cogo ye e fɛ mais n y'a ye ten de o k'e b'an ka taa dɛ i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye minisiri ye a y'u bilasira n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko u bɛna taa formation na i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye kalo 6 bunyanko u bɛna t'o de kɛ 6 mois de formation plein awɔ i b'a ka di dɛ i y'a formation kɛ dɛ formation de don transita de don e y'a kɛ nous sommes des réservistes an tɛ ka nin k'i b'a ka taa an ka taa i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye maa kofɔlen ninnu ye sa i bɛ taa jɔ maa 829 maa 880 kɔ maa 829 olu de taara ni ka taa fɛn min ye formation kofɔlen k'a kɛ i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye fonctionnaires fo ka taa se école nationale d'administration o maa b'aw la ale ni collectivité territoriale o bɛɛ b'a la awɔ ani auditeur de justice greffier ninnu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan i kɔni b'a ye k'a fɔ olu bɛna taa formation kofɔlen ka taga kɛ Bafo do de Bafo he ye i taatɔ i ka musokɔrɔba basingoni dilan k'a d'i ma Bafo tɛ Segu ye o Segu ye musokɔrɔba basingoni dilan k'a d'i ma ka tigɛdɛgɛ k'a la n'o banna dun i bɛ to k'o mugan an ta kɛra ten de o basingoni 6 mois a mɛ i bolo dɛ kaɲi ni a ye dumuni kɛ ni c'est-à-dire entre midi entre tilelafana surafana donc to k'i ka basingoni to ka o y'a sɔrɔ kɔngɔ y'i minɛ i b'a mugan k'i b'a ka taa parce que i b'a ye k'a fɔ a yirala ko nin formation kofɔlen kɔnɔna la fɛn b'a la sa o de ye formation militaire o bɛ kɛ u kunna fo ka taa se a bɛ fɔ fɛn ma maîtrise de soi merci k'i yɛrɛ minɛ merci o bɛ kɛ u kunna e ma ye ne bɛ se n yɛrɛ la la maîtrise de soi fɛn min ye faso kanu ye l'amour de la patrie ka o fana kalan don u la ale ni fɛn min ye citoyenneté fo ka taa se civisme fo ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛna fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛ u kun bon ni i ye nin kɛ yɛrɛ yɛrɛ a b'i kɛ maa ye dɛ i bɛ kɛ maa yɛrɛ de faso kanu yɛrɛ de b'i minɛ i bɛ forobafɛn i tɛ sɔn k'a ta ni ma dege o de la o formation ni ye minnu ye concours sɔrɔ sisan maintenant yanni k'u bolo don baara la i bɛ taa sɔrɔ si y'a formation kɛ voilà maa tɛ ko cogo dɔn minnu ka ɲi jamana kɔnɔ dɛ walayi bon ko an ka foroba baara yɛrɛ k'o dɔrɔn bɔ a la ko an ka don hali privé la walayi yanni n'u sera e kan ka taa o ne tɛ taa wala jaa ne kan ka taa n tɛ taa e bɛ le problème mun bɛ jɛ i ka bon i ka jan o t'a la ne kalasi ka ɲi bolo dɛ nka n tɛ n'a ta dɛ k'o jɛ dɛ ka kalasi di jɛ ne ma kabini ne maa mɛn k'u ka don privé kɔnɔ ne b'a dɔn non ka don ne ɲini tɛ non e ka layiba yɛrɛ layiba lajɛ non layiba ka ɲi layiba lajɛ layiba lajɛ a n'a ka préfet de ye kɛlɛcɛ ɲuman ye layiba ayi préfet ma yɛrɛ i y'a ye dɛ i y'a ye préfet jɔla an ka taa
Mari pa ko kuna ninga maya ke mununtara ama fongo alaka anya. Anya. Oh, ministère des sports ku ye communiquer kere mumé. Ministère des transports. Oh, transport doa. Madina fi. Mumé. O iba ka fo aye communiquer ke. Madina ya ira ka fo ko femi compagnie mi na be fa ma jara transport. Ko abotola mopti kana Bamako. Ki won ba ka fo femi camion ba munu na be fa ma ko 10 tonnes. Kani udo du na yona. Allahu akbar. 10 tonnes ni jara transport. 7 heures wakati. Soma. Awo. Tiga madwana la de. Tiga madwana la. Oyi won bay ka majugin charo femi bilan provisoire o de matin ani duru olu bonana o ni awo 15 mort. Nene papa ka garami ma bina ni segin olu fana koni olu jogina i won bay ka fo ko femi ni ma mi sa i b'a ye k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen kɔni donna ni ka taa u bila fɛn min ye hôpital Somino Dolo la Mopti kɔnɔna la cogoya min na dɛmɛ bɛ se ka ta ka ɲɛsin u ma a kɔni ko k'a bɛ sanga foli ta ni ka furu somɔgɔw ka olu sɛgɛrɛ minnu fana blessera ko ala ka nɔgɔya da kɛ k'a bɛ bɛɛ lajɛlen wele fɛn min ye vitesse ye ani code de la route ko mɔgɔw ka olu matarafa cogoya min na nin ko min bɛ se ka dan sira. Amin. La ka daro smaya munun fana be ka fɔ ko olu joginen do ala ka kɛnɛya ko udi kuma kɔni a bɔra ka bi ministre fɛ ministre min ni o ye Abdoulaye Diop ye an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ o ministre o do Blo i b'a ye a y'a yira k'a fɔ jangine ko jateminɛ kɔni caman y'a yira bi bɔlɔlɔ sira fɛ ko dɔw kɔni kɛlen do ka compte dɔw créer ka site dɔw créer k'a fɔ ko AS wa u bɛ to ka kuma ni AS tɔgɔ ye a ye kangari ni ka a da ko AS ko site t'a bolo fɔlɔ site t'a bolo ko n'olu bɛ kuma n'olu b'u ka kunnafoni di k'olu b'u ka kunnafoni di canaux officiel kɔrɔlen ninnu o de fɛ i bɛna télé la i bɛ kuma ou i bɛ communiqué kɛ k'a bila journal officiel kɔnɔ ko n'i ye kibaruya ye ten o ye olu ta ye mais ko dɔw bɛ ka kibaruya dɔw di ka sɔrɔ o tɛ AS ta ye ko a tigi k'u k'a dabila ko n'o tɛ k'u bɛ minɛ k'u bila kiri ka bolo kan u bɛ minɛ ka bila kiri ka bolo kan mɔgɔ teli sa est-ce que nin ye teliya dama yɛrɛ ya dɔw fana ta ye ŋaniya juguya yɛrɛ fɛn min ma fɔ k'o k'a la i tɛ fɛn min na mun b'i bila o site créer la kabako do dɛ kabako tɛ nin ye ko ye an bɛ taa i b'a ye fɛn min ye jamana faama walasa ka aw baganmaralaw ka aw lafiya usine caman kɔni ko o fara ɲɔgɔn kan u ka bagan dumuni ka dilan k'a di jamanadenw ma a baara kɔni a da donna kalo 6 nata kɔnɔ i bɛ a bagan dumuniw ye minnu bɛ yen n'u bɛ maaw lafiya kosɛbɛ sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaa ni o ye Yuba tɛ Sanusi Buya sila Buya ni Buya don wala a ye kuma ta an k'a ka kumaw lamɛn dɛ Sanusi kɔni min fana ɲini usine-tigi minnu sugandira aw sugandira aw ka danaya de kan bagan maralaw de y'aw ko fɔ k'a ka usines ɲɛfɔ k'a ka bagan balo ɲuman fɔ k'a fɔ an ka sigida la an bɛ karisa fɛ danaya minɛn min dara aw kan yarabi ala k'an n'aw dɛmɛ an ka se k'a dafa bagan maralaw fana min bɛ fɔ aw ye dɛmɛ min filɛ ka k'an ye a dabɔ kun ye an fana k'a yira faso kanu na ni seli sera n'an bɛ feere kɛ kɛnɛ minnu kan a nɔgɔya ka ye an ka feerekɛfɛn na mɔgɔ ni seliba sera bi n'an bɛna misi feerelen feere maliyɛnw ma président fana k'a dɔn tiɲɛ na n ye nɔgɔya min kɛ n ka baganmaralaw ye u fana y'a nɔgɔya kɛ population na o tɛ Yuba ale min ye baganmara ministre ye a fana kumara ne kɔrɔkɛ bɛ n kɔ bi dɛ kɔrɔbolo Sara ni Bida cɛ a bɛ n kɔ bi dɛ an ka Yuba b'a lamɛn ale min ye baganmaralaw ka ministre ye ni opération yi ni président y'a a dama a bɛ tonne 29,9
a b'o de bɛna tila Mali bɛɛ kɔnɔ o bɛ kɛ sababu ye ka misi 300 ani 43 ani 460 a b'o de ladumuni donc anw bolo aw ye cikan mun fɔ an y'a mɛn mais aw fana ye cikan mun fɔ sisan aw fana k'a mɛn. o tɛ ala k'a to an ka misiw u ka dumuni kɛ k'u fa. K'o fa dɛ. o tɛ yan. Misi san kuma mina sa tun bɛ. jamana ɲɛmaa kɔni ye nin kɛ. a ye nin kɛ. ale y'a ta kɛ a tɔ tora sa fɛn min ye bagan maralaw olu fana ka u ta kɛ. awɔ a fɔra sira mun fɛ a ka t'o fɛ dɛ. a ka kɛ o sira fɛ. a kana kɛ Asimi ka tracteur di ɲɔgɔnna ye dɛ. tracteur dilen. an ma tila ka kibaruya ko dɔw y'o di dugulakaw ko. Office de protection des végétaux ni o ye cakɛda ye an fɛ yan min bɛ an ka sumanw suman sɛnɛtaw ko olu lakɔlɔsi fo ka u se yɔrɔ la k'u lakisi fɛn min ye binjugu ma k'u lakisi gɔbɔnw ma k'u lakisi tɔn ma fɛn o fɛn de bɛ yen n'o bɛ se ka suman falen tɔ ni ka a ka falenni ka ngɔrɔ don a la k'o bɛɛ lajɛlen kɛlɛ janginɛ u y'u ka sigi 19 na u ye o kɛ sigi kɔnɔna la sa a ye baara minnu kɛra salon kuma kɛra o kan baara minnu fɛnɛ bolodalen don kuma kɛra o kan samiya yala tɔnw ye tiɲɛli kɛ wa yala ji min n'an bɛ ka a kɔnɔ o nana wa mun ye samiya mun de sera ka kɛ sababu ye min ye samiya an mago bɛ fɛn minnu na n'o olu ma sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen ye kuma ye kuma minnu ni a fɔra a kɛnɛ kan sɛnɛ minisiri Lasini Danbele a ye kuma ta a ye nin fɔ. Cɛnnifɛnw dɔgɔyara dɔɔnin c'est vrai que an ka jamana yɛrɛ taa n'a dɔn ni sanji kɔni nana dɔrɔn cɛnnifɛn caman bɛ bɔ u bɛ sumanw attaquer u yɛrɛ ye baara dɔw kɛ pour que ka se ka furakɛli k'u la bon furakɛliw sen fɛ ayiwa fɛn caman b'a kɔnɔ fura minnu bɛ na ni a kɔlɔlɔw fana bɛ sigida kan an b'a ɲini u fɛ k'a f'u ka cogo kɛ walasa fura minnu ni kɔlɔlɔba b'olu nɔfɛ u ka tɛmɛ olu kɛrɛfɛ an ka essayer ka kow lakuru ni furaw ye minnu ye bagaji dilanlenw y'a ye u bolo yan nɔ parce que u b'a fɔ o ma biopesticide minnu ni kɔlɔlɔba t'u nɔfɛ u ka baara bila o sira fɛ kɔnɔ ma na et puis hali tɔ minnu bɔra fɛnɛ u ma se ka cɛnniba kɛ dankari k'a sababuya kɛ kabini u mana bɔ dɔrɔn olu bɛ kunbɛli daminɛ la n'a porokotora de kuma bɛ caya bon salan ko ala kɔni ye an dɛmɛ kosɛbɛ parce que n'i y'a ye sanji kɔni a nacogo ma kɛ fɛnba ye ten mais ni sanji kɔni nana dɔrɔn i b'i sigi ka cɛnnifɛnw nɔfɛ a kɔnɔ. tabarikala dɔ bɛ sɛnɛ dɔn i tɛ fɛn dɔn sɛnɛ la sɛnɛ a comme wulu on cultive non n'a bɛ mun de sɛnɛ ka caya tiga olu ye maninkaw ta de ye o tiga bɛ kɛ basinɛ yan ouais j'avais pas vu tiga bɛ kɛ basinɛ tiga bɛ kɛ basi la tiga bɛ kɛ basi non j'avais pas vu ouais ouais donc tiga min bɛ kɛ basi la u yɛrɛ de b'a sɛnɛ ala bɛ kɛ safunɛ tiga safunɛ tulu b'a la o tulu ye tiga tiɲɛ ye dɛ n'a fɔra ko a ka e m'a faamu n'a kɛ safunɛ n'a ma ɲɔgɔnnaw ɲumanw bɔra a mɛ o tiga tiɲɛ ne o o t'a fɛnw bɔlen a la a tigamayɔrɔ yɛrɛ bɔlen a la n'a baara a fɛnw bɔra la sisan je vois ala ka a diya ala ka a diya dɔgɔtɔrɔ a ye baara daminɛ kunun premier ministre dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga a ye baara daminɛ i b'a ye k'a fɔ a baara daminɛ a n'a a ka cabinet maaw u ye ɲɔgɔn ye janginɛ dɔgɔkun 2 premier ministre a tun bɛ repos la sɛgɛnnafiɲɛbɔ la dɔ kɛra sa o dɔ kɛra dɛ girinkajɔ a ma nɔgɔ koyi jango ye jamana min ni a bɛ crise la nin cogo in na traitement de choc gabonnaw ka cɛ ka kuma tout est à refaire voilà jamana min kɔnɔ si tout est à refaire o premier ministre tiɲɛ yɛrɛ la Dabo ye
ka sunɔgɔ ka suma dɛ ka sunɔgɔ ka suma baara min ni a b'a kan an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ nin ka kɛ a nalen ye kudayi ala k'o kɛ maa y'o kɛ n kala k'o kɛ maa m'o kɛ n kala k'o kɛ sɔgɔmada in na sisan maison de la presse la dialogue intermalien a ɲɛma Pinochet Ousmane Issou Maïga a bɛ na ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye a bɛ na ɲɛfɔli kɛ baara bɛna boli fɛn min kan thème de référence dialogue yɛrɛ kuma bɛna sigi fɛn minnu ni fɛn minnu kan a kolo kumabaw a bɛna olu bɔ k'o di kunnafonidilaw ma nɛgɛ kanɲɛ 9 waati la sisan maison de la presse a kɔnɔla la ni min bɔra a la an bɛna da maaw tulo kan Sanu ko ale ni Banque mondiale maaw k'u ye ɲɔgɔn ye Aluseni Sanu an ka sɔrɔ o minisiri o y'ale kɛra ko cogo di parce que y'a fɔ cogoya min na fɛn min an ka sɔrɔ minisiri ye Aluseni Sanu i b'a ye k'a fɔ ani fɛn min Banque mondiale maaw ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya u ka vice président min bɛ yen nɔ ni ale ka ca bɛnnen don Afrique dɔrɔn kɔɲɔw ɲɛnabɔ ma Ousmane Diankana awɔ i b'a ye k'a fɔ ani o de ye ɲɔgɔn ye kelen ka ɲɔgɔn ye sa o de ye k'a fɔ ka kuma ɲɔgɔnya kɛ halisa cogoya min na partenariat a bɛ se ka ɲɛ Mali ni fɛn min Banque mondiale olu cɛ cogoya min na. ne ko Banque mondiale o fana jɔn ta de Banque mondiale diɲɛ de ta o diɲɛ ta de dɛ FMI o bɛɛ olu ta de tout cela c'est des incidents non olu de ye wari di jamanaw ma u bɛ juru don jamanaw la u bɛ juru don jamanaw la u bɛ dɛmɛ don u bɛ projets financer u n'a ɲɔgɔnnaw munna an ka di Banque mondiale jusqu'à après le contrat an ye tɔnden ye tabarikala k'i bɛ taa n'a ye o ma si i b'a ye k'a fɔ n'a ma ɲɛ ko baaraɲɔgɔnya olu bɛ sen na fɛn min ye Ousmane Diankana ye a kɔni nana tile 3 ko don u bɛna tile 3 ni ka o kɛ kuma ɲɔgɔnyaw la halisa partenariat u bɛ se ka ɲɛ cogoya min na i b'a ye k'a fɔ u ka sigi kɔfɛ ani minisiri ta kɔfɛ fɛn min ye réunion belebele o kɛra fɛn min ye ale ni gouvernement maaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ Musa Alassane tun b'a la awɔ commerce ministre ani fɛn min ani jɔ kana ye ani fɛn min ye Banque mondiale maa minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ ni olu bɛ an ka espace kɔnɔna la olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la cogoya min na enjeu ale ni priorité ye minnu ye minnu bɛ se ka kɛ joona joona fɛn min ye Mali kɔnɔna la défi minnu bɛ yen nɔ an ka se k'olu relever ɲɔgɔn fɛ o kɔni bɛna o baaraw k'olu kɛ ɲɔgɔn fɛ tile 3 o kɔnɔna la. a ka ɲi an bɛ foli kɛ Ala ka a diya Ala ka a diya Adama Ben Jara Ben le cerveau belebele yani i b'a ye k'a fɔ kunun kiri a jaabi kun kan ka bɔ nka a yirala k'a fɔ ko ngɔrɔ bɛ kow la ko ka a bila ni Ala ye tɛnɛ natɔ ko o yira an na sabula jaabi fɔlɔ minnu kun dira a y'a a ɲini kiri fɛ k'a fɔ ko ka segin ka ale kiri kokura a kirila kokura o jaabi an bɛna o de lamɛn o tɛ kun kan ka lamɛn kunun min o y'a yira k'a fɔ ko k'a bila tɛnɛ natɔ la Ala ka an si jɔ k'o kɔnɔ Ala ka an si jɔ k'o kɔnɔ Ala k'a to kibaruya duman o ka bɔ a la jamana in mago bɛ bɛn nin na jamana in mago b'a la a b'a la a den ɲuman bɛɛ kibaruya duman o ka bɔ a la o tɛ o don an bɛ taa an ka taa n'an taara ni kunnafoni ye kunun jamana faama colonel Asimi a ye Janginɛ an ka jalatigi bɛɛ maa o maa de bɛ yen k'a fɔ ko e ye surasi ɲɛmaa ye officier k'u wele maa minnu fana bɛ n'olu ye directeurs ye an ka armée ka services la k'olu fana fara a kan jamana a lakanali ko a bɛ da bolo jumɛn na ka o ɲininkali kɛ yɔrɔ min kalifalen don maa min na bɛɛ lajɛlen y'i ka danatigɛli kɛ bɛɛ lajɛlen y'i ka danatigɛli kɛ bɛɛ t'a kɛ danatigɛli ninnu o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a yirala k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la jaabi jɔnjɔnw sɔrɔla wulikajɔ minnu kɛra Bamanci a bɛ ka a yɛrɛ ɲini bi kosɛbɛ lakana o bɛ ka sabati bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bɛ ten président a ye taasira kuraw di a ye kuraw di an ye se sɔrɔ nin na an ye se sɔrɔ nin na sisan baara a b'a kɛ ka taa nin sira in fɛ donc taasira kura o dira an ka sɔrɔsi ɲɛmaaw ma Janginɛ u bɛ se ka baara tɔ halisa k'a kolo don jamana in a bɛ se ka lafiya cogoya min na baara bɛ ka kɛ ka taa o sira fɛ o ka ɲi
akaine kain directive croix awo o nana ani orientation voilà santé o ma olu bɛ Angola e mal joga mo aga danga embarkawan asari da embarkawan abe Rwanda Angola ka ko jateminɛ an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan parce que jamana caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye donc jamana ye ko kura minnu ta olu bɛ ɲɛfɔ AES ko a la ani a to a bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɛfɔ kɛnɛ kɔnɔna la o tɛ o do dɛ Mamadi y'a ka gouvernement ci kunun dɛ Mamadi Jan ne wa Mamadi non ne m'ale ta ye faamu jang ne gouvernement ci tɔ a ye sɔrɔsi a ka ca ni sɔrɔsi 20-30 olu ka n'u jɔ fɛn kɔfɛ maa min bɛ ka communiqué kalan o kɔfɛ o b'a sɔrɔ ka communiqué kalan o b'o de kɔnɔ a fɔlɔ ye min ye i b'a dɔn ko gouvernement mobili k'u bɛɛ lajɛlen ka na n'a ye ministre gouvernement cilen ministre bɛɛ c'est-à-dire dugu kana jɛ ka sɔrɔ u ma na n'a ye kelen filanan i ka compte kana maga a la a y'a gelé awɔ i yɛrɛ ka compte yɛ k'i kana maga a la fɔlɔ k'a gelé sabanan garde corps minnu b'i kɔ olu bɛɛ ka taa joona ka bɔ i nɔfɛ naaninan mobili minnu b'i bolo i yɛrɛ bɛ don min kɔnɔ ani jamana ta ani minnu bɛ tugu i kɔ cortège la ko k'a bɛɛ lasegin i yɛrɛ ta jaginɛ a y'i yɛrɛ ta k'a la dɛ ayi dɛ i yɛrɛ ka sanni tɛ dɛ i ministre lama i bɛ don min kɔnɔ i ka a bɛɛ di joona et puis a ye sɔrɔsiw de kɛ ɲɔgɔn kan ka na communiqué in kalan télé la olu de t'a don mais jaginɛ communiqué kalan sira nin na mais o de t'a don n'an bɛ communiqué kalan je répète kelen tɛ n'i sigi n bɛna mun f'i ye c'est une façon aussi de communiquer c'est la communication c'est une façon de communiquer bɛɛ n'i ka tini cɛ galonbatigi dama dama k'u n'u lajɔ communiqué kɔni bɛ ka kalan fo bɛɛ ka na bɛɛ de ka na n'i ka fɛn ye bon ko minnu bɛ yen n'olu ye intérim ye n'olu bɛna siyantiru ni fɛnw kɛ ministre sow la ko olu ka baara daminɛ joona mais ko n'olu sumayara ko police directeur ani gendarmerie directeur k'olu jɔyɔrɔ ta joona yanni secrétaire général awɔ yanni olu ka baara daminɛ ka tila k'a fɔ polisiw ye ko ni sariya minnu kalanna k'u ka appliquer sans a bɛ polisi ni gendarmerie de bolo a fɔ Segali mun ni Sumana t'a sɔrɔ polisi dɔ b'i ka bureau kɔnɔ yen Segali mun ni Sumana t'a sɔrɔ polisi dɔ b'i ka bureau kɔnɔ Mamadi ta y'a jumɛn Mamadi mun b'a kɔnɔ a bɛ teni de jɔ ko na teni de b'a bɛɛ la o tɛ yan i b'a sɔrɔ karavati ni vɛsi ni gulokiba tun bɛ fɛ ka san sɔrɔ AES ko fana ye CEDEAO sira mɛ sabula k'u bɛna sommet kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ samedi ko y'u sira kan a sirannen wuli k'u bɛ fɛ ka Niger ka sanction wuli u k'a wuli jaginɛ Sfɛnsi u ye nin dagabana kuma in fɔ kunun u ka kunun bɔli la a dagabana kuma a bɛ maa dabali ban anw ka jamana kɔnɔla la a kɔni bɛ ka bɔ yen da Sfɛnsi kɔrɔ fangakɔrɔ a maa caman minnu yɛrɛ tun bɛ kotigiya la fangakɔrɔ a kɔnɔla la u ye o kɛ ɲɔgɔn kan jaginɛ ka taa soma dɔ fɛ yen taara soma dɔ fɛ yen fangakɔrɔ a kotigi kɔrɔ caman k'u kɛ ɲɔgɔn kan ka taa soma dɔ fɛ yen ko ministre dɔ kɔni bɛ gouvernement kɔnɔ sisan ko o ministre ko tiɲɛ yɛrɛ la ko n'i y'a ye gouvernement yɛrɛ bɛ ka kɛ gouvernement ye bi k'o ka wulikajɔ don ko o lamɛnnen don kosɛbɛ ko somakɛ ka a lajɛ jaginɛ ka o bɔnɛ a nin na o jolo tigɛ ka a bɔnɛ a nin na somakɛ ko n bɛ se ka kɛ ni Sfɛnsi ka ko ye ko n bɛ se ko fɛɛrɛ ni dabali min kɔni b'a la kɔni nasi a bɛ n bolo yan a b'a ko a la a b'aw ko nasi la a bɛɛ kelen kelen b'aw ko n'a y'aw ko a bɛ sɔrɔ ka audience ɲini ministre fɛ n'a y'a ɲini a fɛ a ɲɛ da aw kan a bɛ bɔ k'a bin o y'a taalen ye a kɛra ten ko karisa
e min bɛ an ɲɛfɛ e pereki i ko jagina ale y'a ko ale yɛrɛ tora la o don ale y'a ko ko karisa e pereki i ko e min ma an ɲɛfɛ ale y'a ko o don kelen bɛ ale tora la ale yɛrɛ sara ale jɛnɛja kɛra ko an b'a a tɔ kɛ cogo di ko jɔn bɛ kɛ maa filanan ye halisa u bɛ k'o ɲini u b'a kɛ dagaba kɔnɔ u b'a kɛ samarakolo banɲɛri kɔnɔ bɛɛ k'i jɛ k'i kɔ a la ɲɔgɔn fɛ a bɛ convention kɔnɔ ko ka minisiri baara ka fa ala k'an kunna diya amina mafɔlɔ min y'i ko o sara ala k'an kunna diya ni ala y'i kɛ ɲɛmaa ye n ko ala yɛrɛ de b'i la ka na o la fɔ ko ɲɛmɔgɔ ka tilen ko ɲumanw ye dɛ ayi kɛmɛ ala yɛrɛ ayi ɲɛmaa mɔgɔ min bɛ ɲɛmaaya la kɛmɛ bɛɛ tɛ kɛ ɲɛmaa dɛ jango président ala yɛrɛ de b'i kɔlɔsi dabalijugu min bɛ tigɛ minisiriw ni faamaw kama diɲɛ don o don n'a dabaliw fɔra i ye dabali bɛ ban n'i kɔni bɛ k'a kɛ ka ɲa ala yɛrɛ de b'i la kɔlɔsi walayi dabalijugu tɛ s'i la foyi tɛ s'i la kosɛbɛ ko ka nasi ka aw ko nasi la ni minisiri ɲɛ dara aw kan a bɛ sa ni maa fɔlɔ yɛrɛ min ko n'o tora a la mun bɛ fɔ o la deuxième le suivant Jagine Jara i ko gɛlɛya dɔɔnin Jariya nɛgɛjuru labila an ka suivant ta Allahu akbar ala k'an kunna diya a ma ɲi b'a la a kɛ dɔn ye 75 25 35 65 75 25 35 38 Bazou allo Mars an cɛ zu min fo Jara Mars terikɛ bɛ n terikɛ o don ala lamɛn wa a bɛ yan Cale ko n b'a fo ka kɛmɛ fɔ ka ɲɛmaa fo n bɛ ɲinɛ Bayiba kɔ Mars ne delila ka kuma dɔ fɔ Agence nationale kɛnɛ kan n ko k'a fɔ ko bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan aw ka nin ka fanga in dɛmɛ Mars n k'a yɛrɛ cɛ ni kuma tɛ yen Fanga kura o tɛ ko ye maa min ka sɔrɔ bɛ fɛn min nɔ a bɛ ka amadenw ka siniɲɛsigi labɛn Mars ko k'o ko dabila min ko ale bɛna kɛ k'a di jamana ma fu n'olu bɛɛ ka jɛgɛ fara ɲɔgɔn kan olu bɛɛ minɛ minɛ k'o kelen Mars a ti ɲɛ a ti ɲɛ o min y'a daminɛ n'a b'a fɔ an ka zéro sɔrɔ ale ka taa n'a ye nka bɛ ka min b'a kɔnɔ namara kumaw la kɔrɔfɔ bɛnkali tɛ dɛ an b'i fo an bɛ ka fo merci beaucoup an ka maa wɛrɛ ta 75 25 35 38 75 25 35 38 Samakɛ don wa tabarikala kuma b'i bolo i fo a diyara n ye an bɛna fo ka tɛbɛ fo Mars an ka auditeur ba dɔ bamuso fatura don ala Monsieur Touré Janigila ala bon voilà a fumana ka kuma mɔgɔ caman b'a dɔn fumana ka kuma n b'a dɔn an bɛ dugawu de kɛ ala ka hinɛ a la amina rabi amina gɛri bɛɛ ka dugawu la amin a kɛra janaja kɛra dimanche ala ka hinɛ a la amin an terikɛ fɛnɛ n'o ye Mayiga Seku Mayiga kan ka muso kan ka don Seku muso kan ka don an bɛ dugawu kɛ ala k'a kɛ furu tutu min filɛ ni Ibrahima yɔrɔ la ayi Seku Mayiga Kalaban Arikɛni na ouais c'est vrai mais bɛɛ lajɛlen fo min fɔra Ismaël Samake ma mais kunun n'a mankan mɛn don su fɛ sama Ismaël awɔ ɲaami to ko ɲaami ɲɔgɔn na quoi a bɛ faamu anw Samakɛlakaw kuma dɔw la an ka kalan bɛ taa yɔrɔ jan fɛ kuma dɔw la mɔgɔw ɲin'a ma quoi a bɛ faamu siga t'a la donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni ala sɔnna a ma merci beaucoup allo ale ka labɛn o ma sabati
20 ayi ngoro bɛ 20 na bi 75 25 35 38 allo allo ma ance Jallo mba sumaw bɛ di Alhamdulillah aha kuma b'i bolo moro tamra do samaru aha kuma b'i bolo mbaw ko a diyara n ye ni fo ka degna jara ko ka mor margo ko ni abdo la me babbe ko ka bargra be ko min do ke funa ko no drama jara yi ibi nga fuli fa ambe go dugule ta ni ala sona aga ni to mbala me dugule tabarkala anga ne je kala ka tro ka dugo aman ko kuma dawla jara ko wala ka leer dam ya rabbi ndai fuli an b'i fo ala ka tile dama an bɛ maa wɛrɛ ta allo mas an cɛ an sɔn sumaw bɛ di ay pose kiba don wa kiba do bagayo kuma b'i bolo bagayo tonoro kuma b'i bolo ala emission kadi tabarkala ne fulu ke ala ka abdu men barala amina rabbi amina sama ka bara kabulu kan yere tabarkala a diyara n ye kosɛbɛ an b'i fo jara ani sawa masi i dɔgɔkɛ a bɛ deuxième place la dɛ a ye de deuxième ma dogole ko e de ye ɲɛmaa ye e de fɔlɔ b'i ko n'a tigɛ ko ɲɛna jagina ni kɛmɛ b'i ko nin yɔrɔ in na ne tɛ ɲɛmaa n'a dɛ tigɛ ko ma ɲɛ yɛrɛ olu jɔlen bɛ to kɛnɛ kan ayi jagina k'i ko fɔlɔ masi bɛna bɔ i jɔyɔrɔ la ayi jagina k'i ko a k'i ko ayi mo ɲɛmaa de ye ɲɛmaa a k'i ko koyi ne ye sira yɛrɛ de d'ale ma ka foli lase i ma ka foli lase an baw bɛɛ lajɛlen ma tabarikala ne ka ɲɛmaa yɛrɛ fo ka vieux fo ka Yuba fo tabarikala ko Yuba ne famasa Masi an b'an ka ɲɛmaa fo n'o ye Asimi ye tabarikala baara min kɛra kununko n'o ye ka jamana finitigiw bɛ wele ka fara ɲɔgɔn kan ɲɛmɔgɔ Masi nin kan ka kɛ kalo kalo de i y'a ye parce que mun na an bɛ degré min na bi anw bɛ guerre de la an b'a la dɛ bi bi na kalo kalo bi ɲɛmɔgɔw kan ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲininkali kɛ défaut bɛ yɔrɔ jumɛn na i y'a ye sa baara jumɛn kɛra dangɛrɛ yɔrɔ jumɛn na an b'a fɛ ka taa yɔrɔ jumɛn na o baara de kan ka kɛ Masi a filɛ dɛ n'a kɛra ala an bɛ foli lase u ma ni ala sɔnna Masi o bɔlen kɔ a la a ye baara min kɛ n'o fana ye bagandugu ta fanfɛla ye an b'a ɲini u fɛ dɛmɛ min kɛra nɔgɔtigiw ye pour que ka se ka balo di bagandugu ma Masi k'a kala kama u k'a kɛ nɔgɔya kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔ y'u dɛmɛ cogo min na an b'a ɲini u fɛ u ka bagandugu dɛmɛ u k'a sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔ Masi Mali problème yɛrɛ de ye min ye dɛmɛ mana kɛ mɔgɔ mɔgɔ Masi pour que jamanadenw ka se ka lafiya sɔrɔ e t'a kɛ o ye fɛn min man ɲi an b'o ɲini u fɛ koyi voilà n b'i fo k'i waleɲuman dɔn tabarikala an bɛ i fo nin waati in na an bɛ taa maa wɛrɛ bɛ yen allo an cɛ somɔgɔw bɛ di nba tɔgɔ n'i jamu Yusuf Tarawele kuma b'i bolo Bon, ne bɛ kuma fɛn u bɛ fɛ ka dialogue national min kɛ. Intermalien. Voilà. Bon, moi je pense que u y'a précipité. Parce que an ye den kɛ ANR kɛra. Bon, on a marché sur les langues. Donc on n'avait aucune pression pour Guitani, qui est censé. Moi je trouve que c'est une diversion. Il y a d'autres problèmes urgents qu'on doit faire face. Okay. C'est comme le courant. Okay. Donc, c'est comme si on a mis pression de qu'on a avec Algérie, on a cassé avec eux, donc on doit faire tout de suite un dialogue pour saper, c'est-à-dire une crainte. C'est pas normal. Ok. Voilà. C'est mon avis. Traoré, merci beaucoup. Merci. ene be ni hakil nate ale refe ko dialogue intermalien a wati te 600 ko ana faka do anga ma kelenta allo anche aba ne mo wa ka frère tirlo yaw aga radio fena radio fréquence 104.1 ok voilà merci beaucoup
e bɛ ka lamɛn yɛrɛ kɛmɛ ani naani murumuru kelen ayi yan de bɛ sɔrɔ arajo munumunu tɔ taara bɛn a ma o bɛ kɛ o kɛmɛ ani naani murumuru kelen arajo tɔgɔ voix du Mali maliyɛnw kumada yan de don allo kuma don wa a bila voilà a bila an tɛ bi ta bila yan an ka maa kelen ta allo labɛn ma sabati yan allo yɔrɔ y'a bila an sɔgɔma baasi foyi tɛ yen Mayiga kɔɲɔmuso nana wa a bɛ nale de kɔɲɔmuso a nana wa a bɛ nale tabarikala awɔ o ye duwawu k'an ye koyi tabarikala duwawu ka duwawu ti fin wallahi ni Ala sɔnna ma ni Ala sɔnna bi ko bi wali ɲuman dɔn bi bukura ko vieux kiribe ani bada tori kɛmɛ to nɔgɔ nisɔndiyara ko n'a kɛra dakuruɲa kelen parce que courant ko ni yan sunkalo tɛ n'a sɔrɔla kɔni ne nisɔn bɛ diya kojugu tabarikala parce que an yɛrɛ bɛ balo o de la aw ye tayiru Ala k'an ɲɛ ka taa amina yarabi merci beaucoup an b'i fo jagana bita an bɛ o bila yan nɛgɛ kaɲɛ 14 ni o dana gosira an bi yan n'Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan o cɛ yan i ka foli kɛ ka bɛɛ fo ko k'i ka kɛ filanan ye k'a ka ɲi jɔn ti n ka musokɔrɔba ko n ka f'i ye musokɔrɔba min ayi ne tɛna tɔgɔ f'i ye a fɔ kɛ ko e ka ɲi filanan a ye ka musokɔrɔba a tɔgɔ fɔ suivant a tɔgɔ fɔ e ka don k'a lajɛ kɔrɔbulo ko kere ɲɛma danga ye donc ɲɛma fɔlɔ taara wa turu bɛ dangaw de la ɲɛma fɔlɔ jumɛn taara i bɛ foli kɛ basi ka bɛɛ lajɛlen fo ni Ala sɔnna mɔgɔw ko sɔgɔli ma an ka foli se bɛɛ ma tabarikala a k'an bɛn wasalamu Voix du Mali.